Lu kadaw aywa aw sera seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu sigilen bɛ ka kunnafoni gafew kɔnɔ kuma lakali waati kɔnɔ jamanaw Joliba TV News ale sanfɛ ani radio Joliba ale fiɲɛ siraw kan an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi tarata dɔ in na min bɛ octobre kalo tile 24 ma san 2023 jamanaw min ye ni ladala jɛmukan ye a bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye an balima kunnafonidila minnu bɛ yen ni olu ka wuli ka jɔ don ka jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamanaw a bɛ sɛbɛn nanzarakan na nka anw ta ye ka bamayɛlɛma ka lakale bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma nin y'an sigilen kɛnɛ kan jamanaw gafew bɔra minnu bɛ anw bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bɛ yan min ye Soir de Bamako les Soirs de Bamako ale bɛ yan les Républicains ale bɛ yan ka taa se le Challenger ma ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna lajɛ sanga 30 kɔnɔna la ka ninnu lakale aw ye aw ka faamuya kama o kumana an t'a ko bila dagirinda la jamanaw gafe fɔlɔ o ye Nouvelle Horizon a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye MINUSMA ka tagaliko ye ayiwa ko o kɔni u bɛ ka dɔ fara u sennɔ kan halisa ko min ye kan min filɛ nin ye Aguel Hawk kunungo a na kɛ Tchadiens n'o ye Tchad kɛlɛcɛw ye olu ka kɛlɛcɛw de tun bɛ ni kanba in kɔnɔna la min bɛ Aguel Hawk ale marabolo kɔnɔna la o la sa n'i y'a lajɛ yɔrɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali u ko ale de ma ko MINUSMA yɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ ko ale ka bɔ Mali kɔnɔna la yan ko a na dɔ fara a sennɔ kan walima a na taa waati min dira a ma k'a sɔrɔ ni o yɛrɛ ma se nka limanaw MINUSMA bɛ ka o baara kɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ baara sɔsɔ la walima a bɛ sariya sɔsɔ la sabu a bɛ maa min yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ yan ni o ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ka tɔnba ye n'o ye ONU ye ONU dun y'a lase k'a sɛmɛntiya ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko MINUSMA min bɛ Mali kɔnɔ yan a ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen u bɛ kan o kan kɔnɔna la n'u ko k'u b'o kanw bila i b'a sɔrɔ u kan ka taa ni bɛnkan de ye bɛnkan tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ marabolo minnu kɔnɔ tigi bɛ marabolo ninnu na a kɛra gouverneur ye o a kɛra préfet ye o walima a kɛra sous préfet ye o u n'olu de bɛ jɛ ka bolonɔbila kɛ sɛbɛn na ka jira k'a fɔ ayiwa MINUSMA bɔra nin kan in kɔnɔna la ka sɛbɛnni fana kɛ ka jira k'a fɔ baara minnu kɛra a tɔ ye nin ye walima an taara ka minɛn minnu to o de filɛ nin ye ani yɔrɔ yɛrɛ cogoya filɛ nin ye an bɔra k'a to cogo min na o ye nin ye k'o kɛ sɛbɛnni ye k'o don min ye gouverneur walima préfet walima sous préfet bolo a kana kɛ u taara nin ka sɔrɔ nin kibaruya tɛ u nɔfɛ nka limanaw n'i y'a lajɛ kunnafoni min sɔrɔla Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ Aguel Hawk kan kunungo min ye MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu n'o ye Tchadiens ye ko olu ye yɔrɔ in bila u kɔni ye yɔrɔ in bila a kɛra i n'a fɔ u y'u yɛrɛ ɲini de yɛrɛ ɲini ka fisa tɔgɔ ɲini min ye MINUSMA ka nin kɛlɛcɛ ninnu ye k'u dalakan min sɔrɔla u bolo o de y'a ko lakanabaliya jamanaw ko o de ɲɔɲɛ bɛ min ye Aguel Hawk ale mara kɔnɔna la limanaw u kɔni ye yɔrɔ in fililen to yen ka taa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka taa o yɔrɔ minɛ limanaw k'u sago kɛ yen o ye groupes armés terroristes n'o ye GAT a bɛ fɔ o ma ko GAT o la sa limanaw ko bɛn kun kɛn bɛ waati min yɛrɛ kan o ye septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ye fasiri ka lakali la Aguel Hawk kan ale kun kan ka bila o de la nka limanaw a bɛ n'a fɔ baara ninnu si tɛ ka kɛ a waatiw la nka min ye an y'a fɔ ten min ye MINUSMA ka ni kɛlɛcɛ ninnu ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni Aguel Hawk kan bila dɔwɛrɛ tɛ ko lakanabaliya de ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko ale ye ɲininkali kɛ
MINUSMA ka kuma lasela n'o y'u ka porte parole ye madame Fatumata Sinku Kaba ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko finitigi minnu filɛ n'o ye kaskibilenw ye u ye Aguel Hawk kan bila kunu k'a tɛ n'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ a kalama ko olu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bila ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ a kibaruyaw kalama nka ko n'i y'a ye olu ye yɔrɔ o yɔrɔ bila ayiwa u bɛ yɔrɔ bila de k'a sababu kɛ yɔrɔ yɛrɛ cogoya ye olu ye Aguel Hawk bila u y'a kun fɔ ko yɔrɔ cogoya ye min ye o ye ko lakanabaliya de bɛ yen o de y'a to u ye yen bila yani a ka taa wolo ko wɛrɛ la sabu a tɛ n'a fɔ ko kɛlɛcɛw dɔrɔn bɛ yen ko maa minnu fana bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ minnu tɛ finitigiw ye olu fana bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na ko lakanabaliya bɛ se ka kɔlɔlɔ lase olu fana ma nin ye MINUSMA ka kuma lasela n'o ye madame Fatumata Sinku Kaba ale ka ɲɛfɔliw ye a ye min fɔ Nouvelle Horizon maaw ye nka limanaw ko maa bɛ se k'i sigi ka nin ɲɔgɔnna waleya wɛrɛ kɔnɔ dɛ sabu bɛɛ ɲɛsinnen bɛ marabolo 8nan ma n'o ye Kidali mara ye MINUSMA ye teliya ka Aguel Hawk kan min bila kunungo k'a bɛ sɔn ka o ɲɔgɔnna waleya fana kɛ Kidali k'i teliya ka Kidali marabolo bila k'a fili bamanciw bolo ka taa n'u sen fila ye min bɛ tali kɛ o de maa bɛ se ka siga o de la nka limanaw a ko mana kɛ cogo cogo Mali finitigiw fana jɔlen bɛ u jɔyɔrɔ la limanaw walasa ka se ka yɔrɔ ninnu caman minɛ nka min ye Kidali kan yɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye kunnafoni min dira sisan Kidali kan dɔ bɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ MINUSMA yɔrɔ y'o bila k'o to sema maaw bolo yɔrɔ ni gouvernement yɛrɛ ye fɔɲɔgɔnkɔ kɛra o ko la gouvernement yɛrɛ y'a lase u jalaki kosɛbɛ k'a fɔ ko u ye janfa kɛ o ko taabolo la maa bɛ se k'a fɔ maa lasɔminen o kɔni ye suba ye Kidali mara MINUSMA filɛ nin ye boli min na k'a ka dagayɔrɔw to yen k'u bɛ sɔn ka hali Kidali marabolo in u bɛ sɔn ka jɛ o fana kɔ k'a sɔrɔ ni a ma kɛ a kɛ waati la limanaw nin de ye kunnafoni ye Nouvelle Horizon ye min fɔ halisa Nouvelle Horizon kelen ka kuma la nin bɛɛ bɛ lakanabaliya ko kuma de la yan limanaw ko min ye Onbori ani Gosi ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ Gawo mara kɔnɔ ko bolimafɛn min n'o ye compagnie Sonef ale yɛlɛla mugu dɔ kan o kɛra Wami ale fanfɛla la ni walejugu yɛrɛ kɛra kari tɛmɛnen de octobre kalo tile 22 ko bolimafɛn 3 ɲɔgɔnna olu de yɛlɛla mugu kan min ye Gawo mara kɔnɔna la Onbori ani Gosi ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni minnu sɔrɔla a jirala k'a fɔ walejugu ninnu kɛra nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 o ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye bisi dɔ ye n'o ye bisi fitinin dɔ ye ani bisi dɔ n'o ye compagnie Sonef ka bisi dɔ ye ka taa se pick-up dɔ ma ni mobili 3 in k'olu de yɛlɛla mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'i y'a lajɛ limanaw ko nin waati in na sigidalama minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu de kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen bɛ min ye nin mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ a kɛn bɛ ka kɔlɔlɔba de lase maa minnu bɛ yen n'o taamakɛlaw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gosi ani Onbori ale ni ɲɔgɔn cɛ nka mugu min forona n'an bɛ ko kibaruya di ta ko maa kɔni ayiwa maaw ni tora a ko la dɛ min bɛ tali kɛ kunnafoni minnu sɔrɔla walejugu fɔlɔ min kɛra limanaw a jirala k'a fɔ bisi fitinin dɔ n'u ka minibus ko maa 10 ɲɔgɔnna de tun b'ale bisi in kɔnɔna la ani feerefɛnw caman ale de nana yɛlɛn mugu in kan limanaw mugu nana foro ni a ye i n'a fɔ kunnafoniw b'a lase cogo min na min bɛ tali kɛ maa 10 ɲɔgɔnna olu ni tora o la halisa kunnafoni minnu sɔrɔla Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la mugu filanan min ni o forona a jirala k'a fɔ ko o kɛra miniti 10 yɛrɛ de donna o ni fɔlɔ in ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra dugu min na u k'a ma ko Bilanto min bɛ tali kɛ mugu sabanan min ni o n k'a fɔ mugu filanan min n'o forona o kɛra Sonef ka kari dɔ de ye o bɔlen kɔ yen limanaw mugu sabanan min n'o forona o kɛra Onbori ale fanfɛlaw la pick-up dɔ limanaw ale de fana nana yɛlɛ mugu dɔ kan o kɛra dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Agufu limanaw o kɛra o yɔrɔ kofɔlen in fana na n'i y'a lajɛ limanaw ko a bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan maa min ni tora a la a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma maa caman olu de joginna a ko siratigɛ la minnu taara ka taa Onbori ale kɛnɛyaso la furakɛli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la limanaw ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ko Ɲafunke fana a jirala k'a fɔ yen ko bamanciw n'o ye terrorisiw ye walejugu tigilamaw ko nɛgɛjuru ci sira min bɛ yen n'o ye réseau téléphonique ye
ani kunnafoni an ka ORTM ale ka antenne dɔ min bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la ko bamanciw taara bin o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana kan ko groupes armés terroristes n'o ye gatimaw ye ko u taara a kɛra ɲanfunke mara de kɔnɔna la Tombouctou mara kɔnɔna la min ye sibiri ka dugu jɛ kare la octobre kalo tile 21 ka dugu jɛ tile 22 la ko réseau téléphonique min bɛ yen n'o ye nɛgɛjuru sira ye u kɔni taara a tiɲɛ de jamanaw a bɛna fɔ nin kɔni ɲɛngoya yɛrɛ ani hasidiya yɛrɛ o damanda a tɛ foyi ɲɛ u ye ka tiɲɛ de ka maaw bila gɛlɛya kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka kuma la nɛgɛjuru sira min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u kama ko Orange ale ka nɛgɛjuru sira ani ORTM ale ka min bɛ kunnafoni lase ɲanfunke mara kɔnɔna la k'u taara bɛn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan limanaw ko a kɔni kɛra tiɲɛni ye sabu maa tɛ se ka nɛgɛjuru ci nin yɔrɔ kofɔlen in na bilen wa ORTM yɛrɛ ka relais min bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na maa tɛ kunnafoni sɔrɔ olu ka fiɲɛ sira tɛ tɛmɛ yen nɔ bilen limanaw nin kɔni t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna walew ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na hakililajigin don ko groupes armés terroristes ko réseau téléphonique minnu bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gundam nin ye o fana sɔrɔ nin kɛra waati tɛmɛnenw na ani Gawo mara kɔnɔ u ye réseau téléphonique ninnu limanaw k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'o ye nɛgɛjuru sira ninnu ye maaw kana se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma nin de ye kunnafoni ye limanaw an ye minnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Soir de Bamako ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye coordination des mouvements de l'Azawad ni u k'a ma ko SEMA SEMA kɔni maa bɛ se k'a fɔ ko ale kɔni jigi bɛ ka kari dɔɔni dɔɔni sabu n'i y'a lajɛ Mali finitigiw tɛ ka ni janfanci ninnu to yen bilen fiyewu u kɔni bɛ ka u ɲini f'u dagayɔrɔ labanw na a jala k'a fɔ SEMA a jigi bɛ ka kari dɔɔni dɔɔni n'i y'a lajɛ maa min tun b'u kɔkɔrɔ jamana min tun b'u dɛmɛ yɔrɔ ale gɛnna ka bɔ Mali la n'o ye Faransi jamana ye utukalo la san 2022 tɛmɛnen o kɔfɛ u jigi dara maa min kan o ye diɲɛ tɔnba ye n'o ye ONU ye yɔrɔ ONU ka bolofara min bɛ Mali la yan n'o ye MINUSMA ye ale bɛ k'i ka minɛnw cɛ u hakili la ko MINUSMA mana taa ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan n'o bɛ Mali kɔnɔ n'o ye kan ninnu ye o na ta ka di SEMA ma SEMA kun jigi dalen bɛ o kan kosɛbɛ nka a jala k'a fɔ limanaw o ma bɔ a sira ma u jigi kun dalen bɛ min kan o ma kɛ o de la bi u t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min na u bɛ t'u ja yɔrɔ min na bi na SEMA kɔni ye kulekan de bɔ limanaw kunnafoni kolon tɛ kunnafoni kolon ye kuma kolon tɛ kuma kolon ye u tɛ min da Mali sɔrɔdasiw la i b'a sɔrɔ kunnafoni kolon minnu bɛ o tɛmɛ u fɛ u b'a fɔ k'u ye Mali finitigiw k'u ye dangari k'u la yan walima u ka minɛnw k'u ye dangari k'u la yan k'a sɔrɔ ni a kuma si tɛ tiɲɛ ye limanaw nin bɛɛ ye ka kunnafoni kolonw don jamanadenw hakili la nka bi na min ye bandi ninnu ye n'o ye SEMA bandi ninnu ye a jala k'a fɔ yɔrɔ u ma se ka jigiya sɔrɔ MINUSMA ale kɔfɛ k'a fɔ MINUSMA bɛna a ka kanw di u ma bi na Mali finitigiw jɔlen bɛ u jɔyɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'o ye kanw ye MINUSMA tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni MINUSMA y'a sen bɔ yen Mali finitigiw b'u sen da o yɔrɔ kofɔlen in na o kɔni ma se ka tɔ foyi de to SEMA jɛrɛjɛkulu la groupe n k'a fɔ coordination des mouvements de l'Azawad limanaw a jala k'a fɔ an b'o de dabolo ka bi SEMA kɔni bilama jigi bɛ fɛ ka ban walasa n'i y'a lajɛ ko Mali finitigiw yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye ANEFIS Mali finitigiw y'o minɛ kunnafoni minnu bɛ ka sɔrɔ a jala k'a fɔ lieutenant colonel Musa Watara ani lieutenant colonel Seydou Gindo yɔrɔ bi na kabi octobre kalo tile 18 san 2023 ANEFIS yɔrɔ Mali finitigiw u bɛ kɛlɛ de la nka kɛlɛ kɔfɛ limanaw min ye ni cɛba fila ye lieutenant colonel Musa Watara ani lieutenant colonel Seydou Gindo n'a ka cɛdenw limanaw k'u bɛ ka dɛmɛ balo ani furakɛli k'o ta ka ɲɛsin ANEFIS-kaw ma walasa u fana bɛ se ka hadamadenya ɲuman kɛ o kɛra tulu ye o kɛra farini ye o kɛra hali makɔrɔniw ye Mali finitigiw k'u taara o di CCRF min filɛ nin ye ANEFIS ale marabolo kɔnɔna la walasa du 37 ɲɔgɔn na min ye maire yɛrɛ a kɛra ale ɲɛna Subeyi fi Ould Beid a kɛra ale ɲɛna Mali finitigiw ANEFIS-kaw ye wale ɲuman dɔn o ta k'u sɛgɛrɛ kɛlɛ kɔfɛ bɛn ni kɛlɛya ani basigi
ani dɛmɛ Mali finitigiw bɛ k'o ta ka ɲɛsin ANEFIS ale dugulamaw ma bi i n'a fɔ lieutenant colonel Musa Watara ani maire u ka laɲini kɔnɔna la jamanaw nin de ye kunnafoni fana ye Soir de Bamako ka kunnafoni don ale Soir de Bamako kelen a jarala k'a fɔ ko kurun minnu bɛ yen n'u bɛ maaw ta nanzarakan na u k'a ma ko pinasi ko pinasi 4 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ ka bɔ Mopti k'u kunda Gurumara Wurus kan Tombouctou mara kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko Bamanciwale tigilamaw benna o kurun ninnu kan limanaw ko cɛ marifatigiw don min ni nin waleya yɛrɛ kɛra kari tɛmɛnen octobre kalo tile 22 kurun 4 ɲɔgɔnna u tun bɛ ka bɔ Mopti de waleya in kɛra Archibi ale mara de kɔnɔna la nin bɛɛ bɛ Tombouctou mara kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko limanaw ye tiɲɛni kɛ sabu ko yɔrɔ nin kurun ninnu ni sira bɛ yen bi ni balo bɛ taa sira min fɛ o ye jikana yɛrɛ ye nka ko kurun ninnu a bɛ n'a fɔ Bamanciw bɛ ka ɲɔrɔki ka kɛ ni taa sira in fana kan ko bɔrɛ 251 ɲɔgɔnna u y'o de jigi ka bɔ kurun ninnu kɔnɔ a bɛɛ tun ye malo bɔrɛw ye ka tila ka kangari da kurunbolilaw ye k'a f'u ɲɛna k'u tɛ fɛ k'u ye sira in kan bilen n'o ye ka bɔ Mopti ka taa Gurumara Wurus ale fanfɛlaw la cɛ marifatigi ninnu limanaw kɔni nin de kɛ b'u ka taabolo ye sira min filɛ n'o ye jiboli sira don ka bɔ Mopti ka taa Tombouctou sira kelen min bɛ yen yɔrɔ duguma sira mobili sira o tɛ se ka boli ba kana sira kelen min filɛ ni kuruntigiw b'u sɛnsɛn ka taa o sira fɛ Bamanciw n'o ye cɛ marifatigiw ye u kɛn bɛ ka o sira ninnu fana minɛ limanaw a jarala k'a fɔ u kɔni bɛ ka yɔrɔ ninnu kɔlɔsi kosɛbɛ min ye kuruntigiw ye u tɛmɛ ani k'u minɛ k'u ka bolofɛnw minɛ u la bi bi in na bɔrɛ 251 min minɛna a kɛra sababu ye kurunbolila ninnu limanaw k'u bila misigi ale kɔnɔna la nin de ye kunnafoni ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi limanaw aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les républicains ale kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko politiki tɔn dɔ bɛ yen u k'a ma ko min ye RDA ko RDA Mali ale y'a ka politiki baaraw daminɛ politiki tɔn in kɔni ko ale jɔrɔlen bɛ jamana yɛrɛ sɔrɔ cogoya la sɔrɔ nasira ani fana ko dɔ farala a y'a da dumunifɛnw sɔngɔ kan kosɛbɛ ko jamanadenw de bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi Rassemblement démocratique africain RDA Mali ale y'a ka politiki baaraw daminɛ o kɛra sibiri tɛmɛnen min ye octobre kalo tile 21 a kɛra Memorial Modibo Keita la ni politiki tɔn in ka politiki baara min filɛ nin ye ko politiki tɔn yɛrɛ kab'a bilala sen kan fo ka n'a bila bi la u y'u da don o la ani jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye min fɔ sisan n'o de ye da dumunifɛnw sɔngɔ ka o gɛlɛya ka se hakɛ dɔ la fo ka taa se lakanabaliya k'o fana wara ka se hakɛ dɔ la min ye politiki tɔn in ye a ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Elhaji Baba Haidara n'u k'a ma ko Sandi ale kumana kosɛbɛ tɔn in ka politiki tɔn in baara in daminɛ la a y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ danga min na bi jamanaw ko Mali finitigiw ni maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na Mali finitigiw n'olu bɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya kɔnɔna la bi n'o ye jadisiw ye ko sigikafɔ o de ye olu kɔni ka fɛla yɛrɛ ye ko nka n'i y'a lajɛ Tombouctou bateau min tɔgɔ dalen bɛ Tombouctou la ko walijugu min taara ka ɲɛsin ale ma ko maaw bɛ ka ani Mali finitigiw ni jadisiw ka tiɲɔgɔnya ko maaw bɛ k'a don ɲɔgɔn na ale kɔni ka jate la ko fɛn kelen tɛ ko n'i y'a ale ka jateminɛ la fɛn min don n'i ko b'u da ɲɔgɔn ma fɛn kelen tɛ min ye Sandi ye n'o ye Elhaji Baba Haidara ye a ko bi bi in na fo n'i y'a lajɛ lakanabaliya min bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ko a bɛɛ tɛ se ka da maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye groupe signataires ye ko jɛkulu wɛrɛw bɛ jamana in kɔrɔyan fan fɛ bi minnu da yɛrɛ tɛ bɛnkan sɛbɛn ko la o de la ko fo yɔrɔ dɔ ka ɲini walima fɛɛrɛ dɔ ka sigi sen kan walasa minnu bɛ yen n'olu da tɛ nin ko in na u ka wele Mali wasabulon o fana a da ka yira o la sigikafɔ baara ka kɛ Elhaji Baba Haidara Sandi ale ka ɲɛfɔliw la o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'i kuma kuncɛ ni min ye o ye jamana sɔrɔko lahalayaw ye a ko bi bi in na u ka politiki tɔn in a jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ min ye sɔrɔko min n'o nasilen bɛ ani dɔ faralen bɛ da dumunifɛnw olu sɔngɔ kan ko fɛɛrɛ ka ɲini a la joona joona walasa jamanadenw olu kana bila gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔ limanaw yan'an ka bɔ républicain kɔnɔ octobre kalo min n'an b'o la nin ye
dɔw k'a ma ko octobre rose o tɛ dɔwɛrɛ limana octobre rose o ye musow ka fanfɛla ye association des femmes min ye orange mali ale ka musow ka jɛrɛjɛkulu ale dɔnnen bɛ ni kɛlɛ ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana fila bɛ yen ale kɛlɛli tan bɛ nin kalo in kɔnɔna la n'o ye sin bon ani wolonugu da bon walasa a jirala k'a fɔ ko taama belebeleba de kɛra taama min bɛ yen ni kɛnɛya taama ani farikolo ɲɛnajɛ taama o de la palais des sports la salamatu mayiga o kɔnɔna la ko kunnafonidiba de kɛra yɔrɔ octobre kalo in yɛrɛ a dabɔlen bɛ o de kama ka kunnafoni di musow ma ayiwa hali n'a sɔrɔla bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye i ka taa i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ octobre kalo in a dabɔlen bɛ o de kama sin bon ani wolonugu da bon ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn n'a t'i la limana o y'a bannen nka limana ala k'an kisi n'a b'i la yɛrɛ a ka kunbɛn joona yan'a ka se hakɛ dɔ la o de la colonel asaba jalo ale ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ ka ye minisiriso min bɛ kɛnɛyako o kunna ani muso minnu bɛ orange mali kɔnɔna la limana a jala k'a fɔ ni kunnafonidi min filɛ nin ye a dabɔlen bɛ min kama o de ye ka musow ka kunnafoni di u ma u ka wuli k'u jɔ u ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ko n'i y'a lajɛ cancer min ni o ye bon ye min bɛ musow sɔrɔ siyanfan fɛ ani cancer min bɛ wolonugu da bon sɔrɔ a jala k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛnɛya n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara 90 n'i taara i yɛrɛ lajɛ a bɛ se ka kɛnɛya ka se o hakɛ yɛrɛ ma ni kunnafoni dira ni musow ye kunnafoni sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye o de la don kelen kɔni taara orange mali musow fɛ ka ni kunnafoni di walasa musolakaw ka wuli k'u jɔ min ye abdulayi diko ye ale min ye orange mali ɲɛmaaba yɛrɛ ye kɛnɛ ka ye orange mali ka ɲɛmaaba nɔnabila don a ko a bɛ orange mali musow fo kosɛbɛ u ka ni kɛlɛ in na min ye bon ye n'o ye sin bon ani wolonugu da bon kɛlɛli la ko min bɛ tali kɛ fana fadima kamara ale ye minisiri ka nɔnabila ye ale fana ye foli ta ka da orange mali ɲɛmaa danga ka kuma kan k'a fɔ a ɲɛna ko min ye musolakaw ye u k'u jija octobre kalo min filɛ nin ni ale de ye san kɔnɔ siɲɛ kelen ye a ka kɛ waati ye musow ka wuli ka jɔ kɛ madame job bintu kone ale min ye denba ye orange campagne octobre rose musolakaw tɔgɔ la ani madame madina umar jalo olu bɛɛ lajɛlen ka kumaw kɛra kelen ye a ko kɛnɛ ka ye u y'u ka wulikajɔ jira kosɛbɛ min bɛ tali kɛ nin bana jugu fila in n'o ye sin bon ani wolonugu da bon ye jamana a ka kɛlɛ musow fan fɛ fo ka se a dan na nka u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara in a bɛ ka nɔ bɛ ka bɔ a la sabu o sɛbɛntiyara maa min fɛ o ye min bɛ tali yɛrɛ kɛ professeur ibrahima tegete ale ye musow ka kɛnɛya ko dɔnbagana ye ale y'a jira k'a fɔ ko kɔsa in na muso minnu taara u yɛrɛ lajɛ a bɛ se maa 56 ɲɔgɔnna ma bamakɔ yan nɔ walasa min ye bana in ye a ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a t'u la walima n'a bɛ u la kɔfɛ u ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni taama ye taama min ni o bɛ don kɛnɛya ani bana in ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna la musa sanba jalo de ka fasiri don limana an y'a bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la limana an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni le challenger ye limana challenger y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma ko docteur ousmane si mali yɔrɔ mali bi an bɛ san 63 yɛrɛma hɔrɔnya de la nka ko san 63 halisa mali jamana bɛ ka sira dɔ ɲini a ma se ka sira min sɔrɔ jamana ka kɛ jamana yɛrɛ a ka fɔ ko nin ye jamana ye n'o ye état ye ko halisa mali bɛ k'o ɲini san 63 yɛrɛta kɔfɛ o de tun ye baabu yɛrɛ ye baabu min docteur ousmane si minisiri kɔrɔ don an ka mara cɛmabɔli minisiri kɔrɔ don sibiri octobre kalo tile 6 tɛmɛnen san 7 tɛmɛnen sa kɛ san 2023 restaurant la pirogue la bamako yan min ye sigikafɔba de kɛra ko siratigɛ la jɛkulu fɛ u k'a ma ko mouvement génération engagée ale de ye baara in boloda ka wele bila minisiri ma yɔrɔ mara cɛmabɔli kuma kɔni mana fɔ ka ban docteur ousmane si limana ale bɛ mara fanga ka segiso limana a b'o dɔn kosɛbɛ administration a y'i da se fɛn 3 ma n'o ye mali baarakɛyɔrɔ administration sariya justice ka taa se mali finitigiw ma a ko nin fɛn 3 nin de ye jɔsenba 3 ye limana min bɛ se ka jamana yɛrɛ kɛ jamana y'a fɔ jamana min ma ko état a ko nka ni nin jɔsen 3 in ni gɛlɛya donna nin jɔsen 3 in na ayiwa jamana gɛlɛya bɛ se ka don a kɔnɔna la
a k'o de la bi san 63 waati yɛrɛ kama limanaw an bɛ kuma surunya k'a jira k'a fɔ ko Mali y'a ka yɛrɛ ta san 63 bi a ko nka nin jɔsen 3 min filɛ n'o ye Mali baarakɛlaw ye administration ka taa se sariya ma ka taa se min ye Mali finitigiw ka koɲɛ ma a ko gɛlɛya bɛ nin sen 3 in na bi Mali kɔnɔ a dun jala k'a fɔ ni nin sen 3 in ma ɲɛ jamana bɛ mɛn jamanaw k'a sɔrɔ ni a mago bɛ lafiya min na ka o sɔrɔ a ko a bɛ n'a fɔ a ko kɔni kɛn bɛ yɛlɛma de ye bi yani ale ka jamanadenw mago ɲɛ jamanadenw de bɛ ka jamana yɛrɛ mago ɲɛ bi ko administration tɛ ka jamanadenw mago ɲɛ min b'u la ka o ɲɛ nka jamanadenw de bɛ magan na bi ka se ka jamana ale mago ɲɛ o dun ye fɛn ye fɛn min bɛ yen ni o bɛ n'a fɔ an solila nka an ma taama fɔlɔ an dun bɛ refondation ko kuma la n'o de ye ka jamana dilan kura ye ko a kana kɛ kuma ye nka ka kɛ waleya ye jamanaw an b'a bila nin kan yan challenger de ye nin kuma fɔ ni ala sɔnna sini ni gafe kuraw bɔra an bɛ ye kɛnɛ kan k'o lakale an bɛ aw fo a ka filɛliko n'a ka lamɛnliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.